بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. الحاج مادو سامبا دمبيا، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحاج مادو سامبا دمبيا، fo ni tile ni waati. Abdoulaye, ne ka Abdoulaye, ani ani soli ka wuli. An ni soli ka wuli. An b'a kan. Ah, an b'a kan, ni wuli ka jɔ. Tabarikala. Ala ka jamana nin ba. Amina, amina. Ka ɲuman d'aw ma. Amina ya rabbi. Alhaji Madu. Naam. U ko ni san tiɲɛna, kalo tɛ jate. Ne san. Ni san tiɲɛna, ko kalo tɛ se ka jate. O tiɲɛ kɛ. Eh. Ɛ, ne san tiɲɛna. Ɛ, mɔgɔ ka jate bɛ jate bɛɛ bɛ fereke mɔgɔw bolo. Awɔ. Allahu akbar. Foyi tɛ dalilu tɛ foyi la tugun, fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ fereke. Han. Ko. Naam. Maa mun b'a fɛ ka taa sa, a mago tɛ ji jɛlen na. O ye tiɲɛ ye. E mun na? Ɛ Abdoulaye, mɔgɔ mago ɲɛ ni i bɛ i mago ɲini. N'i b'i mago ɲini. A bɛ tɛmɛ sɛmɛsira fɛn fɛn fɛ. E bɛ tɛmɛ o fɛ dɛ, yanni ko kɛ lajɛ yan. Han. Ko maa mun b'a fɛ ka to baji la, ko hali ye nɛgɛ milen de d'a ma, a b'a minɛ. Abdoulaye. Yɛrɛ nin boli. Ni kɔnɔngoya tɛ bɛn. Allahu akbar. Han. A yɛrɛ nin boli ni kɔnɔngoya tɛ bɛn dɛ. Allahu akbar. N b'a kuncɛ ni mun ye? Ko ni fiɲɛba wulila, a bɛ yiribaw de bin ka tɛmɛ yiri fitininw kan. Kosɛbɛ. Abdoulaye, n'a tiɲɛna. N'a tiɲɛna, mɔgɔ fɛn fɛn ko n ta ka di, n ta ka go, e b'i ta sɔrɔ la. A bɛ daminɛ kotigiw la. Allahu akbar. N'a tiɲɛna. Ɛ, kotigiw bɛɛ b'i ɲɛmunu kotigiw de la. Ayiwa. N b'a kuncɛ ni mun ye? O ye ne mɔkɛ de ko ten. Ayiwa. Ko tuma dɔ la, i k'i kɛ nalima ye k'i ka so jɔ, a ka fisa don o don i k'i kɛ cɛfarin k'i ka so ci. O tiɲɛ kɔni. Eh? Dusu, mɔgɔ man ka dusu bila foyi foyi ɲɛ. Ɛ, mais ka mɔgɔ man ka dusu bila foyi foyi ɲɛ. Allahu akbar. Dusu man ka bila hakili ɲɛ. Kuma in bɛ o de fɔ. A b'o de fɔ. Awɔ. Ko tuma dɔ i b'i yɛrɛ kɛ nalima ye pour k'i ka so jɔ. Kosɛbɛ. Ko ka fisa ni don o don e de cɛfarin k'i ka so ci. Ee, mɔgɔ kana dusu bila hakili ɲɛ. Allahu akbar. N'o tɛ, e bɛ tiɲɛni kɛ. Allahu akbar. Wa a nimisa barika ka bon kosɛbɛ. Ala k'an kisi nimisa la. Amina ya rabbi. Bismillah. Ne ka Abdoulaye. Naam. An b'a fɔ auzu billahi mina shaitan rajim, bismillahir rahmanir rahim. Bi ye ntɛnɛn ye. Naam. Octobre kalo tile 13 san 2025, an sira hɛrɛ la, Ala k'an tile hɛrɛ la. Amin ya rabbi. Gafew bɛ yan. L'essor. Faso ka fasilata. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min bilalen don ɲɔgɔn dɛmɛ kama, jamanakuntigi k'a taara Bamakɔ bɛɛ la kɔrɔman fɛ yen, Namori Keyita, san 113. Bamakɔ tutigɛbaga dɔw don. Wa den 11 de b'a bolo. Awa, mɔkɛ don, wa mɔden min b'a bolo, o ye maa 20 bɔɲɔgɔnko ye. Ale kɛra professeur du lycée Ba Aminata Jalo ye don dɔ tɛmɛnen na. Min ye terrorisme kɛlɛli ye, maa caman bɛ yen minnu ni olu de ye a kulu kulu min dɔnnen don n'u ko EIGS, caman tɛgɛ taara minnu bɛ kotigiya la. Tuma min na an ka armée a ye sanfɛ kulu ani duguma kɛlɛ kɛlɛkɛminɛnw, a ye olu bila minɛn kɔnɔ. Min ye AMAP ye, syndicat min bɛ yen ko a kun bɛ fɛ ka muruti, a ye muruti fari da, nka k'a ye a ko bolo ka taalen ɲɛ. Min ye Américain ka visa ye, a ko Mali ko aw bɛ fɛ ka ne an k'an ta, aw bɛ ka min kan anw na, an k'an ta sara aw la, an ko an tɛ fɛ k'o kɛ. Oppose la réciprocité. La réciprocité. Ah non, non, non. I y'a kɛ I y'a kɛ na, n fana b'a k'i la. Voilà. I y'a kɛ cogo min na, an fana bɛ. N'i y'a jɛngɛ dɔrɔn, b'a bɔ. N'i y'a jɛngɛ dɔrɔn, an b'a bɔ i bolo. Voilà, kɔrɔ de y'o ye. Awɔ. Nin ye jumɛn ye? Non, an y'o ta. L'histoire cayara dɛ. Non, sabari bɛ di don o don. Awɔ. Le Malien, fasoden. Awa, min ye an ka jamana ye sa, armée. Armée kɔnɔ, taramako minnu bɛ ka kɛ, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko porokotolenw kɔ, maa 14, 11, olu yera o tanamakow la. Fila ye généraux ye de brigade, k'olu gɛnna pewu ka bɔ armée kɔnɔ. Gouvernement malien a ye nin gɛn in kɛ ka u sen bɔ armée ani lakana tigilamaw yɔrɔ. Nin ko journal officiel min ni o bɔra araba, n'o o 11, 12nan kun don, octobre kalo tile 8 tɛmɛnen na, a kuma fɔra o kɔnɔ. Nin wale min ye nin ye, a bɛ officier cɛ 10 ani sous-officier kelen ani a tɔw ye jala jala jalamisɛnnintigiw ye. Ɔ, mais n y'a nin sɛgɛsɛgɛliw kɛ kelen kɔ tuma min na, na yirala k'a fɔ ninnu ni nin ka kan. Min ye passation de marché ye, Banque mondiale, maa minnu bɛ ni olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, yɛlɛma belebeleba dɔ kɛra a la ni o bɛ jɛlenya kofɔ ani dɛmɛ ka ɲɛsin bolofaraw ma minnu ni olu jatelen tɛ, nka n'u fɛnɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sɔrɔ bosoni na anw ka jamana kɔnɔ. Procureur général Procureur général min bɛ cour d'appel kɔ kɔnɔ ka e ko maa minnu ni olu bɛna kɛ taramako kɛbaga ye tajiko la, ko e ko a tɛna kɛlɛ kɛlɛ kɛlɛbolo wuli ka ɲɛsin olu ma don na a nataw la wa. Les Échos wili wili. E ko welewele kuma na. E ko welewele kuma na. Ko fila b'i bolo dɛ. Fila de don. A kɛra di? Nin ye juma octobre kalo ta ye, nka o ye kɔrɔlen ye. Nin de. Min ye bi ta ye. Bi ta, bi ta. Ah, bi kɔni i bolo taara cɛ ma dɛ. A ti tiɲɛ la. A saba saba n'a fila fila. A u y'a cɛ ka k'i kun. U y'a kɛ kun. Min ye taji gɛlɛya ye, taji ko ntanya ye an fɛ yan. Aa, ko halisa a ma fura sɔrɔ dɛ bi. Bi ta yɛrɛ kun ka jugu, yɔrɔ ci tɛ yen ni i taara yen nɔ n'i ma mɔgɔw sɔrɔ maɲumanko la. Aran barika ka bon fo ka taama yɛrɛ, siraba foroba taama yɔrɔ, fo ka olu yɛrɛ minɛ, fo polisiw de kɛra sababu yɛrɛ sa ka taa u jɔ a yɔrɔ masina la ka mɔgɔw latɛmɛ ko ɲuman. O kɔni, o baaraw bɛ sen na. O tɛ hɛrɛ ye. O tɛ hɛrɛ ye. L'Indépendant. Ani bana, a ko min ye taji dɛsɛ ye, ko mɔgɔw hakili la ko daminɛ daminɛni na ko a kɛra fili ye, ko nka ko a bɛ sen na halisa dɛ. Aa, yarɔ, tile 3 dɔrɔn de kɛra ka mɔgɔ hakili suɲɛ, ko nka a daminɛna tuguni dɛ, ko a bɛ fɛ ka juguya yɛrɛ de, siɲɛ yɛrɛ a bɛ fɛ ka juguya. Ala kana juguya. Ami, ami, ami. Min ye saya ye, saya man di. Amidu, maître Amidu Jabate ni mɔgɔba kun don an ka jamana kɔnɔ. Saya man di, ma bɛ kɛ. Nka a bɛ kɛ ko Amidu a ye laada latilen. Maître Jabate. A seginna Ala ka nɛɛma kɔnɔ. Ala ka hinɛ, Ala ka dayɔrɔ suma. Amina yarabi, amina. Magistrat, avocat, homme politique, ministre. Création du Mouvement démocratique. Min ye Washington ye, aw ka visa ko la, aw k'a ye caution de ɲini Maliyɛnw fɛ sisan. N'i bɛ taa yen dɔrɔn, i bɛ caution sara. Ah, an fana kɔni, n'i bɛna, i bɛ caution sara. Enfin, ɔhɔn. Mais Ablaye dɛ, Mali tiɲɛ na, faama minnu bɛ yen sisan, n'i y'a kɛ Mali la dɔrɔn, u fana u b'a k'i la. On répond. U b'u ta, u b'u ta sara, ta sara ko cɛjugu yɛrɛ. Tɔgɔma ko, on répond coup par coup. A banna dɛ. Chaque balle, on donne une balle. A mana kɛ diɲɛ fɛn fɛn ma, nin de ka fisa o. Mɔgɔ man kan tɛ ka kɛ i yɛrɛ maɲumanko bɔ don o don, bɛɛ kɛ ka i tereke i sigilen kule la ten, dɛmɛbaga t'i la. Ayiwa. Min ye an ka armée ye, sanfɛ kulun, olu ye gosili kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ saba, n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger, olu furancɛ la caman EGS ma caman olu tora a la. Min ye hali a mugu ni kisɛ ci ye sanfɛ kulu, ko maa caman bɛ yen minnu n'olu ye bamanci ninnu ye, ko dagayɔrɔ caman dakoloncira ka filenkolon ci Kayi mara la ani Gawo ale mara la. ACR k'a y'a yira k'a fɔ min nin waati na, maa joli joli ye u sigiyɔrɔ bila saya ɲɛsiranya yɛrɛ ma wa, ka u kunda yɔrɔw kan, yɔrɔ minnu n'u bɛ se ka u nili bɛ se ka lakana. Ekɔliso 14,800 olu datuguna. Min ye centre de santé ye, kɛnɛya bɛ kɛ yɔrɔ minnu na, o 900 olu fana datuguna. Nin tɛ ɲuman ye dɛ. Le Challenger. Challenger kuma na. A ko di? K'a daminɛ alamisa la, octobre kalo tile 23, caution min ye du miliyɔn 5 ye, o wajibiyara Maliyɛnw ma n'u bɛ fɛ ka visa américain ɲini. Bamako ko ka ale fɛnɛ bɛ o ɲɔgɔn kɛ, n'i bɛ fɛ ka na Mali la dɔrɔn, i fɛnɛ b'o ɲɔgɔn sara. Naam. Le Républicain. Républicain. A ko di? Mali ko ni min ye Amidu Jabate ye, ale ntanyali, ko Mali ye cɛba dɔ min na adamadenw ka hakɛ ɲinibaga, a n'a a tangabaga, a n'a kɔlɔsiba, Amidu Jabate, ko a seginna Ala ka nɛɛma kɔnɔ. Ala ka hinɛ a la. Ko ni ko dɔw yɛrɛ ko an ka Mali de bɛɛ yan, a ma fɔ nin cɛ in kɔ dɛ. Ayi. A ko a tɔɲɔgɔnkɛ, a n'a baarakɛɲɔgɔn, a n'a ni min ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ, gundo b'u ni ɲɔgɔn cɛ, Cɛbilen Darame, o ntanyana la ma mɛn, awa, ko a y'o nɔ bɔ dɛ, a bɛ bila o minɛn kɔnɔ. Diɲɛ b'o cogo la, taa Diɲɛ b'o cogo la, ko taa n b'i kɔ. Le Repère. Repère kuma na. A ko di? Mali a ka taji, ka taji doni ka na n'an ye, ko a ko a bɛna sira sɔrɔ. Ayiwa, a bɛna sira sɔrɔ. O y'o de fɔ. Ala k'a sɔrɔ. Amina yarabi. Nouvel Horizon. Nouvel Horizon. Min ye an ka diinɛ tigilamaaw ye, olu y'a yira k'a fɔ Mali jɔli ani hakili ka hakiliw nɔgɔ don ka ɲɛsin jamana jɔli ko kuma ma, o fana u jɔyɔrɔ ye min ye, u ye dantigɛli kɛ. Olu ko na ala n'a ma ɲɛ ko diinɛ kotigiya bɛ olu de bolo boyi, ko jɔyɔrɔ belebeleba de b'u la, awa, o kɛ lakana ko kuma ani jamana ka basigi, u kana yɔrɔ janya u la kosɛbɛ, u ka kuma fan o fan, u kɛ o k'u taabolo yɛrɛ ye, ko ka da kan olu lamɛnnen don, jamatigiw don. Cɛ min bɛ Dana sa Ambasago. Dana Ambasago. Dana Ambasago. Yusufu Toloba. Yusufu Toloba. A ye ci fɔ jamanakuntigi ye dɛ. A ko ninnu k'u ma jɛn n'a ye cogo si la, bɛnkan minnu bɛ tɛmɛ banbanciw ninnu ani sigibaa maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ, aw kana ko fɔ wa an tɛ se aw ma, k'o ka dabila, ko maa fɛn fɛn bɛ ka don o danaw la, ko u kana u sigi ko kɛrɛfɛ, u k'a ɲɛɲini u kɛ kolatɔn olu la, i n'a fɔ min bɛ ka kɛ généraux ninnu na, olu gɛnni yɔrɔ a ma kɛ ni sigasiga ye. Minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ, Abdoulaye Diop, forum n'o ye sigili min bɛ ka kɛ Lomé lafiya ko kan, a ko ko mɔgɔ si tɛ lafiya sɔrɔ sɔrɔko la k'a sɔrɔ i ma i yɛrɛ lakana, wa i ma jama jama minnu ye lakanabaaw ye, ni olu ma hakili sigi sɔrɔ u ka baara la. Ayiwa, o de b'a kun cɛ. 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 Alhaji Madu Dunbiya. Ne ka Abdoulaye. An bɛ dɔn bi mun na? O tɛ lundi 13 octobre 2025. Kosɛbɛ. Le 13 octobre 2016. C'était un jeudi. Mun ma deli ka kɛ, o de kɛra. Bamakɔ ladala tigiw, a ɲɛrɛlakaw, olu ka ɲɛma k'a sigi officiellement, a kɛra o don. 2000. 13 octobre 2016. Dramane Niare. Dramane Niare. Oui. Après le décès de Modibo Niare, c'est Dramane Niare qui a été choisi. Dramane Niare taara ka kɛ Bamako Niare ko dugutigikaw ka ɲɛmaa ye. A sigira k'a sɔrɔ IBK yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan. Mun ye jamana ɲɛmaa ye. Ayiwa. A sigira k'a sɔrɔ ladala jamana mun kɛrɛfɛ, olu ka ɲɛmaaw fana tun bɛ yen. Burkina Faso ta tun bɛ yen, Niger ta tun bɛ yen, Benin ta tun bɛ yen, Nigeria ani Côte d'Ivoire, olu ka chef traditionnel bɛɛ nana Mali la ka Dramane Niare ka sigili faamaya golo kan ko bɛn n'a ye. O ka kɛ a seere ye. Ale de fɔlɔ ye ɲɛmaa mun sigi k'a kɛ nin cogo la. Ayiwa. Dramane Niare. Mais Dramane Niare, ale y'a ka kalifa minɛ le 22 avril 2023. Donc ale ma mɛn ale kosɛbɛ. Donc ale bangera en 1942 à Bamako. Dramane Niare. A kalan kɛ, après a taara France ka taa sigi France. Après waati sera a ma, u y'a wele. Ale de kɛra ɲɛmaa ye. Mais ale ma si jan sɔrɔ ɲɛmaa kɔfɛ. Allahu. Du, 20, et du, 16, du 13 octobre 2016 au 22 avril 2023, ale fatura. N b'a fɛ ka mun fɔ? Olu yɛrɛ y'a sɔrɔ olu mɔkɛ de fɛ. Olu mɔkɛ tɔgɔ Jamusajan Ɲare. Ale Jamusajan Ɲare, ale fana fa tun ye Seribajan Ɲagate de ye. A ba tun ye Sunba Kulubali, Bitɔn Kulubali balimamuso de don. Allahu akbar. Jamusajan Ɲare, ale de bɛ to sogo ɲini na ka n'a yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ yan ka kɛ Bamakɔtigi ye. Jamusajan Niare. Ale jamu ye Ɲagate de ye, mais après u y'a kɛ Ɲare. U sigira kun mun na, o ko Ɲare la, Ɲare o ka sigiyɔrɔ. Ah bon. Ko ale nana y'a don min na, a ma kɛ ɲɛna, fɔra ɲɛ, i b'a dɔn a kalama. Ah bon. A y'a sɔrɔ Banba Sanogo bɛ yan, ko Talima man nan'u fara u kan, k'a sɔrɔ Talima man ni Jamusajan Ɲare nana. Donc olu saba de tun ye Bamakɔ sigi ye, olu tun bɛ yan. Ko Banba Sanogo ko ci bila ma a ka taa so mɔgɔwa la, a ko a b'a kalifa dugu kalifa Tali Mahamani na. Tali Mahamani ko an tɛ sigibaa ye, an ye sɔrɔ kɛ, an bɛ taa kɛ sɛgɛ, an bɛ fɛɛrɛ kɛ. A y'a di Jamusajan Ɲare ma yanni a ka na. O kɛra, o A dira kɛra. Jamusajan Ɲare ma. O kɛra ten. Banba Sanogo o de ko Bamakɔ ko Bamakɔ tɔgɔ ye Banba ko. Banba taara. Ale ko. Bamako. O de kɛra Bamakɔ ye. O ye. A bɛ komi n'i ko Abdoulaye Andan kɔ. Voilà. Mɔgɔw y'o fɔ. Ah oui. Dɔw y'a fɔ. A mɛnna waati min na, a ma na. Talimaman ko Ɲare komi a ma na, komi a tun b'a fɛ ka n ko k'a di ma, ko ko bolo mun y'a den, o de b'a minɛ. Ne Ala. Ko an ye ladiriya hɔrɔn ye, ko a y'a dir'i ma, ko i tɛ se k'a kɔrɔ k'a di ne ma. Tant que Bama ma na, a tɛ segin i ma. Allahu akbar. Donc an tor'o la. Fanga segin man di. A bɛ Ɲare bolo. Ne ka Abdoulaye. Fanga tɛ kalifa fɛn ye. Eh, kana fɔ sa. Ani y'a kalifa. N'i ko i b'a minɛ don min na. A di man di dɛ. Eh, Allahu akbar. Hakilima dɔ ko. A ko fanga ye fatɔw ta ye. Ayiwa. Ko fatɔ fana tɛ se ka fanga sigi. Ko Ko le pouvoir est fou et le fou ne rend pas le pouvoir. O b'o di cogo di? A taa Abdoulaye de, nin ye jate kɛnɛ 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 yɛrɛ de ye, bila ko tɛ koyi. Fɛn saba bɛ yen, olu tɛ sɔn singa ma. Fanga tɛ sɔn singa ma. Abada. Muso tɛ sɔn singa ma. Wa fɛnɛ dugukolo tɛ sɔn singa ma. A tɛ dumuni kɛ dɛ. An ka to ta. Doumbia. Awa, ji tɛ yen. Kan bɛn. Le flash. Le flash d'information avec la rédaction de Klédu Info. Bien, on va donner la parole à Assetou Founé Samaké pour le flash de 9h. Rebonjour, diamant noir de secours. Merci beaucoup Abdoulaye Andan. Bonjour à toi, bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans ce flash. Raconter la santé humaine en temps de crise planétaire. La thématique au cœur d'une session de formation suivie par une trentaine de journalistes qui traitent des questions de santé et d'environnement. C'est une initiative de l'ambassade d'Espagne au Mali en partenariat avec la Fondation Santé et Environnement et le REMAPSEN Mali. AFG Assurance et la polyclinique Le Fouga s'unissent pour Octobre Rose. Le thème est Santé des femmes, ensemble pour la vie. Cette activité vise à promouvoir le dépistage précoce, à rendre les soins accessibles à toutes les femmes et à encourager une approche inclusive et participative de la santé. Hors de nos frontières, en Côte d'Ivoire, la police ivoirienne a fait usage de gaz lacrymogène samedi pour disperser de petits groupes de manifestants qui avaient défié l'interdiction d'une marche de l'opposition à Abidjan. La police a été vue en train d'arrêter certains manifestants. La police a bloqué les routes principales, érigé des barricades et patrouillé à pied pour dissuader les rassemblements. Malgré ce déploiement massif, les manifestants ont réussi à se rassembler par poche. Au Gabon, le parti au pouvoir, l'Union des bâtisseurs, a remporté 56-55 sur les 145 sièges du Parlement lors du second tour des élections législatives selon les résultats officiels. Le Parti démocratique gabonais PDG de l'ancien président Ali Bongo Ondimba, qui soutient Nguema, a obtenu 3 sièges après un premier tour entaché d'irrégularités majeures. La Cour constitutionnelle a reporté le vote dans plusieurs circonscriptions. Ce second tour marque une étape supplémentaire dans le retour progressif à l'ordre constitutionnel après le coup d'État d'août 2023. Pour terminer, aux Seychelles, le leader de l'opposition, Patrick Herminie, a remporté l'élection présidentielle battant le leader sortant Wavel Ramkalawan lors d'un second tour. Herminie a obtenu 52,7% des voix, Ramkalawan 47,3% selon les résultats. Monsieur Herminie représente le parti United Seychelles qui a dirigé le pays pendant 4 décennies avant de perdre le pouvoir en 2020. C'est tout pour ce flash. Merci de l'avoir présenté. Toi, tu n'as pas perdu la bataille, mais tu retourneras, Inch'Allah, avec ta rédaction ici à partir de 10h. Mais tout à l'heure, c'est la Reine du Rire qui viendra pour l'émission Nuro. Et la technique sera entre les mains de Fatou Fall qui est de retour après le congé. Donc tu ouvres la série des femmes sur Radio Klédu après les hommes. Agréable journée à toi et belle semaine à tous les auditeurs. Merci. Et si tout allait plus vite? Et s'il n'y avait plus de barrières? Et si tout était plus simple? On a doublé les 3 mois, on attend 9 mois peut-être. Mais à quoi a ko n'u tɛ se ka taa Dakar, u ka kɛ voyageur Bamako Kayi. Au moins. A ko a bɛ mɔgɔw nafa. Sirako in na. U y'a daminɛ ni train kunkolo fila mun fo u y'a jɔ. A ko o kɔni ko ils n'ont qu'à reconditionner les 2 locomotives, mettre ça sur le chemin Bamako Kayi aller-retour. Et puis il fait même un plein ko fɔlɔ bɛ taa a bɛ taa ka segin naani kɛ k'o bila a bɛ lafiya, filanan bɛ taa a bɛ segin naani kɛ o b'o bila dɔɔni bɛ taa ko yan'u ka kɔrɔ sɔrɔ ale ka proposition filɛ. La proposition ka ɲi kɛ, mais ale ɲinɛ ale fana ye min fɔ kuma daminɛ na, a b'a jira k'a fɔ hali n'o dilanna k'u conditionner, o tɛ se ka taa parce que point ma dilan o. Non, ils ont dit 3 mois. 4 mois. Monsieur bɔra k'a fɔ an bɛ min na bi a ka ca san kelen. Alors e dun ko cogo di? Hali ni i b'a fɔ a ye Sisoko kulo bɛ n na, Sisoko hali n'o reconditionner na k'o bila sira kan, e yɛrɛ ko ko point yɛrɛ ma dilan, sira yɛrɛ tun bɛ taa cogo di? Question. Voilà, on est bloqué partout. An ka avion bɛ cogo di? An ka avion bɛ cogo jumɛn na? Avion kelen tun b'an bolo. Avion foyi t'an bolo. Avion foyi t'an bolo. Foyi t'an bolo bilen. Ayi, mɔgɔw bɛna fɔ ne bɛ avion civil foyi t'an bolo, avion militaire bɛ yen. Ayi, non, non, je vais rectifier parce que les gens attends, o bɛna n wele ko ne ye nkalon tigɛ. An ne ma min fɔ. Ni ne ko avion, ayi, avion civil. Mun bɛ compagnie ka taa ni mɔgɔ ye ka taa ka na, a tɛ yen. Compagnie aérienne. Avion militaire o bɛ yan. Maintenant il y a une compagnie aérienne privée Sky. Voilà, Sky. Ne kan t'o si ma. Ayi, non, je précise. Ne kan t'o ma, ne ko n k'an ka avion bɛ min? Avion yɛrɛ t'aw bolo. An ka avion présidentiel bɛ min? Non, awɔ, a taara avion na. Voilà. Depuis l'attaque de avion présidentiel, oui, au président d'État. La dernière fois, j'ai vu ça, j'ai vu l'image quelque part. Non, non. On est allé. Non, est-ce qu'à est-ce qu'à non, non. Parce que avec la, avec l'attaque en 2024, le corps de gendarmerie, l'avion a été touché. Donc c'est plus récent, l'image que j'ai. Ah d'accord. Moi, je les gens ont même félicité comment on revoit l'avion. Non, parce que la fois, le premier ministre. Le premier ministre n'a pas envoyé notre avion. Même le président, quand il partait en Russie, il a vu l'avion dans lequel il a voyagé. Non, ça, je dis que c'est encore plus récent. Avion ko yɛrɛ ti priorité. An fɛn wɛrɛ b'an bolo yan nɔ min tɛ avion ko yɛrɛ ye. Non, maintenant ils ont dit qu'ils vont créer une compagnie privée. Mais c'est cette compagnie qu'on attend. Sinon, ils ont pris la décision au Conseil des ministres. Ils ont dit Air quoi? Une compagnie nationale ou privée. Mali Airlines. National. Voilà, Mali Airlines. Ça, c'est national. Qui va remplacer Air Mali. Mais là aussi on attend parce qu'on ne peut pas faire une compagnie sans avion. Ablaye, an balimakɛ min fɔ, Sisoko min fɔ, a ko vraiment ko c'est un chantier, ko c'est des gros efforts, chantier ba de don quoi. A ye min fɔ. Mais depuis u nana u b'a kan. Voilà, ça très très. A ka bon, a pas essayer de prioriser. Baara bɛɛ sira de b'a la. A ka bon quoi. C'est tout. Non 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 non. Moi, je me souviens, Bakary là, Bakary, je vais rafraîchir la mémoire de Bakary. Ils sont venus en fanfare. Ils ont dit qu'ils ont refait la ligne. Ils ont fait un voyage spécial où madame, le ministre même était dans le train. Ils sont allés jusqu'à Kaya, on dit c'est fini, ça va commencer, le train a commencé. Ils ont circulé 3 bons mois. J'ai dit à Bakary, j'attends 6 mois. Bakary se souvient. Il a fait. Il faut que 6 mois. Voilà, au 5e mois, Diora. À Mode là. Bon, dans tous les cas. Sinon, à Raïni Fana, sinon, le train tout le temps, mais mon bébé au Kofu. D'accord. Ala ka nɔgɔya. Ko ko bɛ ka kɛ nin ye, Ala ka lakalen si d'an ma. Voilà, donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko nɔgɔya quoi. Donc sinon tiɲɛ na ni sɛgɛn tɛ fila ye, o kuma bi kɔni maliyɛn dɔ kɛra. O kuma na an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an ka sɛgɛn ban. Donc Ala k'an dɛmɛ quoi, Ala ka ɲɛmɔgɔ Ala k'u dɛmɛ. Pour que u ka sira ɲuman ta. An ka se ka lafiya quoi. Amin ya Rabbi. Maintenant ça c'est voilà, ça c'est le Bakary de vendredi. Voilà, c'est pas le Bakary de Marigot, c'est le vrai Bakary. En tout cas, on est lundi. Ça c'est le vrai Bakary. Eh bi, a filɛ ka min kɛ nin tɛ juma dama ye dɛ. Don o don an bɛ nin de kɛ bi, n'o tɛ a ma ɲi. Non, j'ai dit ça c'est le Bakary de vendredi qui parle. Awɔ, yɔrɔ. Ablaye, an bɛ c'est à dire de quoi, c'est an ye o. C'est an ye dɛ. Foyi t'an ye. An bɛ nin de fɔ. An dan jira na fan bɛɛ fɛ. C'est b'a bolo. Voilà, a b'o de fɔ, anw dan jira na fan bɛɛ fɛ. Bon, an k'a yɛrɛ setigi la. Voilà. Bon, donc an b'a fɔ Ala de ye. N'an bɛ seli waati o waati Ablaye, an tɛ duguma o, an jɔlen don o, an ka dugawu kɛ an ka jamana ye. Hali dalen don. Pour an ka se ka bɔ nin ko la. N'an b'a kɛ cogo o cogo. Hali dalen ni dilan kan. Dans tous les cas Ablaye, donc waati min na u jaabi yɛrɛ minɛ, ni tɛ turumɛ kuma min na Ablaye, a fɔ Ala ye, ka hinɛ an ka jamana na. N'an y'o kɛ a bɛ fisaya, sinon an dɛsɛra. Voici le mot du jour. Ngalamatias. Gala? Galimatias. Galimatias. G-A-L-I-M-A-T-I-A-S. C'est ce que Bakary est en train de faire, que nous sommes en train de faire. Hein? On dit le galimatias, c'était utilisé un discours incompréhensible, qu'on ne comprend pas, qu'on n'arrive pas à saisir. Voilà, nous sommes au Mali, c'est comme ça. On dit le discours, nous on comprend rien, on voit rien. Donc c'est ça qu'on appelle le galimatias. C'est un discours confus qui, au lieu d'éclairer, va embrouiller. Difficile à comprendre et à saisir. C'est ça, Bakary. Ah? Voilà. Bon. La vérité est un élément de transparence. Ouais. Ça, c'est la pensée de ce matin. Là, les mensonges. Au contraire. Je laisse seulement ma pensée de ce matin. Je dis, la vérité est un élément de transparence. Détail. Voilà. Le 13 octobre, c'était un jeudi 2016. On est aujourd'hui lundi 13 octobre 2025. 9 ans. Pour la première fois au Mali, le chef coutumier des Niaré est officiellement intronisé en présence du président de la République IBK, assisté des grandes personnalités et des invités d'honneur, des chefs coutumiers venus du Burkina Faso, du Niger, du Bénin, du Nigeria et de la Côte d'Ivoire. Et ce chef coutumier s'appelle Drahamane Niaré. Drahamane Niaré. Malheureusement, Il a été intronisé le 13 octobre 2016 et le 22 avril 2023, il est décédé. Ah, Voilà. en 2023. Il était le 25e chef des Niaré. Voilà. Il est le descendant de Djamoussa Niaré, fils de Chériba Niagate, qui est leur grand-père, que lui aussi est fils de Soumba Koulibaly, sœur de Biton Koulibaly. C'est la lignée des Niagate qui sont transformés en Niaré, qui sont les chefs actuellement. Maintenant, je ne connais pas le nom de celui qui a remplacé Draman Niaré parce qu'officiellement, on n'a pas fait l'intronisation. J'attends. D'accord. J'attends. N'o kɛra n'u ɲɛfɔ. Ah. N'o kɛra Il n'u y a le ɲɛfɔ. Remplaçant quand même. En attendant, que j'ai les affaires courantes. Ala n'o tɛ mori soirée ko n k'a fɔ.